La belle. Otra vez. Oui, otra vez. Mais qui n'est comme ça. Il ne jamais non. Non, c'est quoi le parent, c'est quoi le. Ne da kuma na je ka kuma da fiye. Na mai shi ne da ne fa ka ta bon ko muso fi. Ada bi ko muso fi wa. Ka ta bon ko muso fi ke. Ni fa mana yi ma ko ju mi ta cliff la ke. Mais la belle, autre ta kala ko mama kana. Muso ko rabi na iti ya obenya na botu godi. Ni ka na yo la ta bila ko ka muso ko rabi na. La belle. Ne ta ko programme le no de ka ba mo lebo. Bon, mana programme tugo mune ma fone. Ne na fone musika fiega nali fen tugo werela. Lebo abalma wero te ya. Mi ba do ni de ade ya. Na ma jigini fe ata jigi jon fe. Abalma den chaman be ano. Aka ta jigi wolu fe ça. Non, la belle arrête ça s'il te plaît. Hein? Et tu donnes jigi ne ta un programme le no amena koy. Bire de drone to mini informer. Ita information de. Sinon, on est à tort aussi. Donc, je n'ai pas le choix. Nous connaissons un tafo. Et tu es la belle. Ou bien là, le ne pas à bosser quand on est fait, qu'on est moussouté. Hein? Tu es la belle, qu'on doit venir faire ma jette, mais la main. Ne femme en emballement. Il y aura femme en émale. Ne fait femme en emballement de ma. Ne fait pas gagner d'aucun. À quand il a dit, n'a pas sais que tu as eu. Tu es la belle, il veut que modèle de dame naissant, je ne te comprends plus. Hein? Et quand il voyage, tu sais que la voiture est là. Nous sommes en train de faire des mots, nous avons un fracas de Ronicama. Nous voici que la ici. Ni fracas. Chaman bena ni fracas là. Vous nous devez se dire là, non, kete. Faut que ça. Mais il faut que pas de matin la belle. Hein? Ne mare la belle. Nga mana ke tutu ne bana to do. Ma chama tem fe. Lo mi fini do. Mana ke chugo de ne fene tato ru shini na la du manje. Dara ga ni re kana ne. Mi ta si ka bo ko sa. Non. Vas-y. Même nous la seconde on a ça. Na yara graça gai. Enfin yara graça gai. Surtout ça c'est ça la menthe son. Ça me laisse rendre une belle change. Ai. On va faire pousser. Yenga obe. Base. Baba nundu. Ubebe basula. Demsanu. Basite. Ala nega chadu. Abe basi fitara. Ibiko. Awo meko nga. Embura msodu. Ne pora ka tu ya so madana de. Nga erebe muso wa kodo.
Allô? Allô? Oui, allô? Nanti kan ɲɔgɔn sɔrɔ la n'a ye appelé a bɛ sɔn ka wele a bɛ sɔn ka wele ayi foyi tɛ yen foyi tɛ yen a fɔ foyi tɛ yen o ma e m'a fɔ n buramuso ye ko ne bɛ na bi awɔ a b'a kalama a b'a kalama a bɛ se ka kɛ ci wɛrɛ cunna kan donc ayi a bɛ na a bɛ wele a bɛ wele baasi tɛ yen kɔni baasi tɛ yɔrɔ ɲina samiya a kɛra cogo di a fisayara kɔni alhamdulilayi an bɛ ala tanu alhamdulilayi an bɛ ala tanu yɛrɛ de nka o ɲɛna ayiwa sɛnɛ kɔni kɛra komi a kɛra fama ye ɲɛnafin bɛ na n ko n bɛna bɔ ye n bɛ dɔɔnin kɛ n bɛ taa n'ala sɔnna n yɛrɛ ye i ka ɲɛko kuma fɔ docteur Nɛnɛ a ko n'i sera a ko problème fosi t'a la tabarikala n'i lafiyala sini n'ala sɔnna a bɛ taa yen nin diyara n ye sanden ala ka barika don i la hali bi ala ka sɔrɔ sabati yarabi ne tɛ se ka kuma bɔ yen walayi foyi tɛ ne bolo ka dugawu k'i ye dɔrɔn e yɛrɛ bɛ nin so dagabana so i ɲɛna koyi na mun don ayi ala n bɛ dugawu de k'i ye don o don hali bi ala ka barika don i la yarabi ala k'o dugawu minɛ an bɛ ala k'an ɲɛbaaw yɛrɛ la i t'a la ni ye n buramuso sɔrɔ awɔ A ver, le voy a poner una capelin tadi. Era acá. Ma label taara min tuguni label kɔni tɛ sɔn ka fɔ a taara ka voyage la dɛ ne tɛ foyi fɛ e fana bɛna don ne cɛ min i bɛna ne sɔrɔ kuma caman t'o la docteur y'a fɔ cogo min na n'a y'a kɛ ten n'i ko ni ala sɔnna a ɲɛ bɛ sɔrɔ a ɲɛ bɛ sɔrɔ n'ala sɔnna ma a y'a fɔ cogo min na an b'a kɛ ten hali bi ala ka sɔrɔ kɛ yarabi ala k'o don ala ka garizigɛw fɔ ami na ko dumuni nana tabarin da wani wannan kan hali tɛgɛko jeni tɛna sɔrɔ na i yɛrɛ dege a kutulaman ayiwa ayi dɔn anw ka se ka kutu in fa dɔn anw dege bɛ tɛgɛ in nɔ bisimila a bɛ kɛ cogo di a kɛra di e tɛ n'a kɛra cogo di bisimilahi rahmani rahim muso ye n faga mun kɛra woyo ala ye mun kɛra a ye n ka tension wuli mun b'a la o ma e ma fɔ buramuso ɲɛna ko ne tɛ kɔgɔ dun wa nafolo yafara labɛn ala ye faga sa depuis ma fɔ ne ma fɔ mun bɛna kɛ kɔgɔ dun wa n ka tension wulila a ye n ka tension wuli woyi n ka tension wulila ala muso bɛna faga ni kɔgɔ ye ala kɔgɔ kuru a ye kɔgɔ kisɛ k'a la n'a hakɛ to woyi ji filɛ a ye n faga ji filɛ sa ji a filɛ ye n faga ne ko labɛn bɛ mun de kɔ de Yego de ni dumuni tɔrɔkɔ tobili ne t'a ɲa E t'a ɲa dumuni cogo di? bɛɛ kɛ kelen de ye e b'a
bɛ de kelen e tɛ dugu nati kɔgɔ dun wa ne mun ko daminɛ to ye ayi fa ne mun ko daminɛ to ye ala ne ko ne ka tension wulila na tension montera n k'a yɛlɛla e ka sabali sabali na e ye ji min a bɛ sɔn ka fisaya o la e ka sabali n ka tension montera e ka sabali na ala nimisira ne kun na na kan'o fɔ sa na jaba wadu kɔgɔkuru kun b'a la na yafa ne ma sa na a bɛ taa dɛ n tɛgɛ tɛ nin ye n ye mun f'i ye n'a ko k'a tɛ somuso ta ko fɔ bamakɔ ka a filɛ dɛ ne e kun taara an ka somuso dɔ ta a tun bɛ se nin ma a tun bɛ se nin ma wa lebo a fɔ n ɲɛna kɛ muso bɛ n'an sɔn juru tigɛ ne ka ca ni kalo joli joli ne tɛ kɔgɔ da ne kan a filɛ ka kɔgɔ don n kɔnɔ nin ye n ka tension bɛ yɛlɛla ne kun ye somuso ta a tun bɛ se nin ma a tun bɛ se nin ma a tun bɛ se nin ma i bɛ ne bamakɔ ka muso ta mun na a bɛ na fa ala na yafa ne ka tension e ka yafa ne ma o fɛ ka yafa ne ma ta tension taara ɲininka n'an tension lajɛ o tɛ problème donc n'a lajɛ ni sɔrɔ fɛn Jawara b'a ka so kɔnɔ n b'o docteur kɛ wele ka na sisan i y'a mɛn mais label to ne ma min bɛ ne fɛ ne b'a fɔ label ɲɛna problème fosi t'o la donc hali n'a sɔrɔ docteur Jawara ma taa buramuso hakɛto n da yan ne ko n buramuso e bɛna taa min n bɛna bɔ de buramuso a fɔ nin ye muso furulen ka fini ye i kɔni ɲɛ b'i yɛrɛ la mun de bɛ na ni maa o maa ladamunen don est-ce que i kan ka nin fini mɔna don ka bɔ sabali sa i ɲɛ ci o dɔw kan i nana i ka ɲɛ furakɛ la ne bɛ labɛn cogo min na ka kɔrɔ n tɛ se ka dɔ b'o la dɛ n denkɛ ka fɛn bɛɛ kɛnɛ ma ko n ka ɲɛ cogo kan ka di i yɛrɛ denkɛ ye i ɲɛ tɛmɛ nin dɔw kan n buramuso a ye sabali koyi a ye furu bato n buramuso n'aw ma furu bato ka fini suturalenw don e yɛrɛ bɛ bɔ k'e bɛ taa ni nin ye kɛnɛma cogo di ko cɛ dɔ t'e ye kɛnɛma k'a fɔ k'a b'i fɛ a fɔ ɲɛna kɛ maa min ma nin ye parler ta cogoya la pantalon b'i la e yɛrɛ ka nin i kɔ dɔn kɛ i mun bɛ na ma e k'i biri i biri ta i ma patron dɔn i tɛ ɔrɔbu dɔ dɔn min bɛ da yan e yɛrɛ ye muso furulen ye denw b'i bolo n buramuso ya sabali sa Made i sigi place la vraiment i nana min kama kɛ to o kɛ dɔrɔn ne yɛrɛ de tɔɔrɔ la nin ko in na i sɛgɛnna sa i ka taa i ka daga bɔ ka da an dala ten subhanallah ayi a tɛ tɛmɛ nin kan o nka n'ala sɔnn'a ma bi kɔni lebo bɛ na ne sɔrɔ yan Lebo, vraiment je n'en peux plus. Depuis et bamuso in nana so kɔnɔ yan ne ni hɛrɛ de fara la. I mana ɲuman kɛ o bɛ kɛ juguman ye, mana juguman kɛ o juguman kelen don. N t'a dɔn n bɛna ko o ko kɛ so in kɔnɔ bilen. La belle,
N'i ma fɛrɛ kɛ vraiment n na mɛn fɔlɔ ba in n'i ma fɛrɛ kɛ dɛ sinon an fila ɲɔgɔn kan yan a ma nɔgɔn koyi a laban o laban dɔ bɛ taa. Labɛn e ma se ka ne ku wa ne bɛ bɔ mɔgɔ min ne bɛ dɛsɛ k'o ku cogo di han. ne nana cɛlasigi la ne nana e kama ne mana ko wɛrɛw kama dɛ vraiment. Bon o ye fili kuma de da o e bɛ se ka na ne kama tuguni ko ne bɔra minnu na ko e ɲɛ tana bɛ k'olu ye han i tɛ miiri ka sɔrɔ ka hakilina dɔw fɔ n'i ye ne ko ka jɛlen ni ye ale sababu tɛ f'i ka dɔn k'a fɔ fɛn dɔw bɛ yen e de kan ka kɛ sababu ye k'o ɲini ka se ne ma. dɔ f'i ba fɛnɛ ɲɛna a k'a ɲɛ tɛmɛ fɛn dɔw kan. Labɛn mɔgɔkɔrɔbaw ye mɔgɔkɔrɔbaw de an mansaw de don jɔnni jalaki dan n'u cɛ mɔgɔ min nana waati kunkurunin kɛ yɛrɛ kama a ɲɛ bɛ furakɛ sisan a bɛ taga e bɛ dɛsɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ n'o ka bɛn e de bɛ kɛ sababu ye ka dugawu ɲini ka se ne ma e de bɛ kɛ sababu ye ni ne ba bɛ ne bila n filanw ye mais ni e ye kala kari ne ba la jɔnya kari a la ne tɛ yan n'a diminen kɔrɔ a ma diminen de kɔrɔ han ne b'a ɲini fɛ ala yɛrɛ de kama se dusu la waati kunkurun dɔrɔn de don. a ma nɔgɔn dɛ tiɲɛ yɛrɛ la. je sais a ma nɔgɔn n'i y'a mɛn a bɛ f'i ma karisa sabali sabali e de degunnen de don. furuɲɔgɔnya kama ne nana sinon ne yɛrɛ tɛ i b'a dɔn ne tɛ mɔgɔ. Labɛn kan'a fɔ i b'a kɛ furuɲɔgɔnya kama a kɛ dɔrɔn komi i mansa de don a banna ne n'e parents tɛ su ni tile kɛ bololakara ni yɛlɛ la ɲɔgɔn fɛ han e mais e bɛ se ka ne ta ko cogo di f'i fana k'an faamu dɛ e b'a dɔn e ka di ne ye ko bɛ ko la ne fana ba ka di ne ye ko bɛ ko la ne ko n b'a kɛ sisan mama tɛna n'a fɔ ko wayi ko ne faralen kan n b'o lankali cogo di n'a ye min k'i la n b'a ɲini fɛ ala kama a mun i tɔgɔ la a kɛ komi i yɛrɛ mama de y'a k'i la. n'i ko ten. wagati a ka ɲɛdimi yɛrɛ hakili la rendez-vous ye sini ye. o caman kɛra la yɛrɛ o caman kɛra la yɛrɛ an bɛ taa dernière visite kɛ sini n'ala sɔnna ma. sini n'ala sɔnna i b'o to yen ne yɛrɛ bɛ taa bila sini dɔgɔtɔrɔso la. a banna n bɛ dɔɔnin ne an labɛn n'i bɛ to k'a kɛ tan i y'a ye bon n fana hakili bɛ sigi mais n'a bɛ ne kun na n bɛ baarayɔrɔ la ne mama ni muso bɛ ɲɔgɔn na tu as vu que ce que ça fait. mais sini kɔni ye rendez-vous kɔni ta n bɛ taa n b'a bila. non n'o tɛ n dalen de la ça c'est la belle. wa kɔgɔko in o bɔra la pewu dumuni a ka dagani bɛ sigi a dan ma spécialement fo ka taa ta sa. a banna n'i fana sera k'o kɛ k'o munu fo ka n na lataga n fana bɛ cadeau surprise dɔ k'i ye. non mais surprise dɔ k'i ye. a y'o cadeau préparé ka ban. wa comme o kɛra ka ban. ko a banna le temps jugera. ayi n'i sera k'o kelen kɔni kɛ cadeau kɔni o fana bɛ surprise k'i la. a fɔ mo. ala sago i sagoya b'a la ne bɛ taa. ka taa min na e bɛ taa min. ne bɔra min. n bɔra min. na sabali sa an bɔra dɔgɔtɔrɔso la. a sigilen filɛ ba ye a filɛ i kun tɛ yan bi a ɲininka a ye min kɛ n na. a ɲininka kɛ. i muso tɛ yan a ɲininka a ye min kɛ n na. labɛn mana ko o ko k'i la ne da. den tora yan. n ka tension bɛ monter n bɛ sa. ayi ala safurula ala. mun bɛ sa. ayi na e deli la. ne yɛrɛ de bɛ deli denmasaya la ala yɛrɛ kama. ne yɛrɛ n tɛ se ka n yɛrɛ ka ɲi n ka fiɲɛ. ayi e ka sabali. n ɲɛ ka minɛ na n tɛ to yan n tɛ si yan n bɛ taa. ma sabali sa. labɛn yɛrɛ bɛ ka deli kɛ an na. n bɛ deli yɛrɛ de sabali. sabali i bɔtɔ ye kuma min fɔ ma i t'a dɔn wa. i ye nɛni ni min kɛ i t'a dɔn. a jo t'a la. k'an nɛni fɔ n ka ala. sabali ma. n'a ye deli. n ko n bɛ taa so a fɔ k'a ka bolo bɔ. a fɔ i muso k'a bolo bɔ. a fɔ k'a ka bolo bɔ. a ye nɛni ni min kɛ o ye n fa. hali ni ye ɲɛ ma opéré a ka ɲi. labɛn yafa de la yafa de la. ka yafa ne ye ne ka yafa k'an nɛni ko n ka yafa a ka ɲi ta lebu. a n'a ka ɲi. an bɛɛ de bɛ kɛ. ayi n'a ka ɲi n bɛ taa. n ka fiɲɛ ye dugu la n ka fiɲɛ. n tɛ se ka yafa. sabali ne de y'i deli ne ya n b'i deli ala yɛrɛ kama ma. lebo. n b'i deli. lebo. n ko ne de filila. a fɔ k'a ka bila. ne de filila. labɛn. a fɔ i muso ka bila. a bolo kana maga ne la. a tɛ mɔdɛli la tugun.
ne ka sabali sanna ala mi ka kumere fe mo ere ma beta so mo fere ya lebo est-ce que nyemo to fa ba ko ala kama na te fe ka ne tala me ka den tala ko Mbeta. ala ye jati kama nye ka fie beta aka ya fane ma don baliya de tundo domalia kana muso gorba tonne ko domalia ajota la ma kuma jugu yɛrɛ fɔ de na ajota ma kuma jugu yɛrɛ fɔ muso ma na ka bolo fila b'a kɔ na e delila ala yɛrɛ kama na den ma se ala an bɛ yafa deli fɛ ala kama na bolo fila b'a kɔ na bolo fila b'a kɔ e delila yɛrɛ filila n b'i minɛ i b'a fɔ ko n ba ne ba de y'i ye lebo ba o ye ne ba ye i ka yafa n ma yɛrɛ min kɛ na i bɛ sɔn ka k'i ba la n jo t'a la i bɛ sɔn ka k'i ba la ayi i ye kuma min fɔ n ma i bɛ sɔn ka k'i ba la i ye futɛzima min kɛra ka bɔ i bɛ sɔn ka k'i ba la ayi i b'a k'i ba la ayi na n'a y'a ka fili dɔn ka ban e de bɛ deli sisan ala ka yafa ma k'a bolo fila b'a kɔ e yɛrɛ de bɛ deli ala kama yafa ma na walayi lebo ne ye muso kun tɛ ne lebo k'e kun man di ne ye lebo lebo ne kun tɛ yafa bi e ka sabali e ka nka komi i ka di n ye o de kama n bɛ yafa i muso in ma sinon walahi ne kun tɛ yafa na a ma se kaleli ma sa e ka yafa ba ne yafala a ɲɔgɔn wɛrɛ tigɛ tugun n'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛra min bɛna kɛ e fana bɛ n'o ye e fana bɛ n'o ye e ka sabali a tigɛ bɔ a kɔ e ka sabali na e delila yɛrɛ de e ka sabali a tigɛ bɔ a kɔ ayiwa n kɔni bɛ yafa dɛ nka fa ɲɛna a fila kana kɛ dɛ a ɲɔgɔn wɛrɛ tigɛ tugun a tɛ kɛ n n'a ɲɔgɔn wɛrɛ ne tigɛ de ko ten a tɛ kɛ bilen a to min bɛna n'u ye so sini a yɛrɛ ko n ma ko ale yɛrɛ de bɛ taa ne ye dɔgɔtɔrɔso la sini n'ala sɔnna a ma ne nana k'ale yɛrɛ de bɛ taa ne ye awɔ sini muso sini rendez-vous n ye heure ta ka lebo fɛ ko dɔgɔtɔrɔ ko 10 heures ko k'an sɔrɔ ayiwa n y'a mɛn o la ni dugu jɛra dɔrɔn 7 heures n bɛ t'i fo an bɛ daraka dun an bɛ taa 7 heures faji wagati ya ayi o b'a sɔrɔ kɛnɛ cira dɔɔnin 7 heures b'a sɔrɔ kɛnɛ cira ayiwa n y'a mɛn awɔ e nana siran ni n'o de e kana o ye ɲɛ opere min fɔ e tɔɔrɔ mɛ